Cɛbɔ naani de kɛlen don ka wulikajɔ kɛ walasa ka kɛ jamana fanga ɲɛmɔgɔ kura ye, minnu ni jamanakuntigi dankan William Ruto, vice-président, bɛ u cɛ la, ka fara Raila Odinga, fanga sinamatɔn jɛkulu kɔrɔ dɔ ɲɛmɔgɔ don, mun ni a kɔkɔrɔma donnen ni jamana fanga ye nin kalata in na. My name is David Mwaure Waihiga. Kiri lafasabaga baarakɛla David Mwaure ka fara George Wajackoyah kan, Centrafrique jamana ko ɲɛdɔnkɛla mɔgɔkɔrɔ don jamana kɔnɔna na, mun tun bɛ fɛ ka dɔrɔgu minfɛn n'a bɛ fɔ a ma ko cannabis yamaruya u ka jamana kɔnɔna na. Ninnu fana sen bɛ nin ɲɔgɔndan in na. Nka a bɛ ka yira k'a fɔ nin kalata in bɛ ka ja fan fila bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ, Ruto ani Odinga cɛla la. A ka gɛlɛn kosɛbɛ k'a dɔn k'a fɔ mɔgɔ min bɛna nin kalata in sebaaya sɔrɔ. A tɔ laban bɛna kɛ de mɔgɔ minnu ni jamanadenw ni u jamana ninkun bɛna sɔn a tigilamɔgɔ la. Jamana kalansoba sɛgɛsɛgɛkɛla dɔ Macharia Munene ye kunnafoli min farafasiya AFP kunnafonidiso ye. Cɛbɔ fila minnu kɛlen don k'u kɔ da ɲɔgɔn na nin ko la, dɔnnen don kosɛbɛ jamana kɔnɔna na, minnu n'u kɛcogo n'u ka kɛwalew dɔnnen don kosɛbɛ Kenya jamanadenw fɛ. Odinga, mun si bɛ san 77 la, I accept this nomination with absolute gratitude. ye demokarasi fanga sinsili kɛlɛkɛcɛ kɔrɔba de ye, mun n'a donna kaso la ka tɛmɛ yanni a ka sen don jamana fanga ko ɲɛnabɔli la, ka bɔ san 2008 ka taa san 2013 la, mun ni nin y'a siɲɛ duurunan de k'i kanbɔ jamana kuntigiya nɔfɛ jamana kɔnɔna na. Ruto, mun san bɛ san 55 la, As Kenya Kwanza, we want to build these institutions. n'a bɛ jamana ka jamanakuntigiya dankan na, nin y'a san caman de ye, mun n'a kun yelen don i b'a fɔ k'a bɛna jamanakuntigi mun bɛna bɔ fanga la, Uhuru Kenyatta, ka sigiyɔrɔ sɔrɔ san 2022 kɔnɔna na. Nka balikali tɛgɛdi ɲɔgɔnma dɔ kɛra Kenyatta ani Odinga ni ɲɔgɔn cɛ, mun kɛlen don k'ale bila kɛrɛfɛ n'a kɛra san 2018. An bɛ wagati min na komi bi, wulikajɔw ni ɲɛmaw ka ɲɛsin politiki kɛwale cogoyaw ma Kenya jamana kɔnɔna na, Odinga, mun kɔkɔrɔma donnen don ni jamana fanga ye, wagati min na Ruto n'ale kɛlen don ka gɛlɛya sɔrɔ jamana fanga fɛ walasa ka fanga sɔrɔ. Mɔgɔ fɔlɔ ka sebaya Luo walima mɔgɔ filanan ka sebaya Kalenjin bɛna se ka waleya kɛrɛnkɛrɛnnen jumɛn dayɛlɛn ka ɲɛsin Kikuyu jamana fanga dagayɔrɔ ni nin y'a san 20 ye? Mɔgɔ fɔlɔ kɔni kɛlen don ka lasɔnniba de kɛ jamana sigidaw kɔnɔna na.